الحمد لله رب العالمين القائل في محكم كتابه المبين سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق أولم يكف بربك أنه على كل شيء شهيد والصلاة والسلام على قدوة الأمة في مجال الصحة أول من وضع القواعد الأساسية للوقاية من الأمراض المعدية والأوبئة وعلى آله وأصحابه ومن اقتفى أثرهم إلى يوم الدين وبعد عباد الله الوباء آية من آيات الله في الكون وجند من جنوده يبتلي بها عباده ليثبت لهم حقائق ألوهيته وقدرته وعظمته ولا أدل على ذلك من هذا الفيروس الصغير فيروس كورونا الذي لا يرى إلا بالعين المجردة تحول إلى أكبر صداع في تاريخ البشرية الحديث وأحدث هالة فزع وقلق كبير في كل أنحاء العالم إجراءات غير مسبوقة في كل بلدان العالم وهجر سهي على مدن كاملة ورحلات طيران متوقفة ومنافذ برية مغلقة ومؤتمرات وتجمعات ومهرجانات ألغيت ومساجد أغلقت أبوابها ومؤسسات تعليمية تربوية توقفت عن العمل وغيرها من مقاهي وخمارات ودور للدعارة وأوكار ليلية ضرب عليها الحصار منعا للمعاصي والذنوب عباد الله فكيف عالج الإسلام مشكلة الوباء أم بالموت أم بألتن أم بألتن أم بألفو أم ببركة أم بولي نماندون أم كلاك يافد دلا في أم توبي كتا ألم أم بالمام بجورو من سيسا أنا أم بواتي من سيسا ni tubi wati ni ya fadeli wati ni kanyere doya alay kanyere jasi alay kanga dese jira alala ka ngaskin danya jira alala kanyina fa kan laje nale alaka hinenye adal ga nale alake siwere tanyi blink an desera ambal mo ambi ala kan alamiya ka sebaya jira auna alquran konona la nip makai fa bela jirila nga klala ka fanyi tuguni ko ka damne dugu kolo dalila kata se gien wulima ko wati bela jirila ale alaba ka sebaya fana jira aunye dugu kolo inkoka na ka kewali Suratu Fussilati kono aya biduru ani saba Allah subhanahu wa ta'ala ku sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu al-haq kone ala minga kaba ko jira ana madiuna
kerenkerele yala kafirula mba jirula dien konona la ka kila ka nga kaba ko jirula u yere bakuna fo kata banu ye tiere la ko ala ko ko ngalum fo ital awalam yakfi bi rabbika annahu ala kulli shay'in shahid qala ta wasakewa ka fo ala ale de shere ya lendo fem bela jelem fem fem de ke ala ba be kalama fo itikala nyina mo ambal mo ala ko ka ba jirana kaka ala ya chende ka be kaba ko jirana min ba jirana ka fale ala ka ala ya chende amani no ala fa ka nema ni kishi jidi ka kiraba inka khudwatul umma fi siha kena ya fanfe dogotoro ya fanfe jembe mi ladi yaro ni fore bi kaba ko yaw ama ala kira la de seli de la ama ala de shuna ama ala de hijila ama ala de jagala ama ala de jugo nyuma yala mais est mo chaman ta don ko jembe bi ka ala kira la de gali dogotoro ya je dogotoro be ubi ka baro barake dogotoro ya ko na bebe sey ka ta ala kira surtout médecine min be na be fama ko médecine préventive ore dogotoro ya doni yere la bilibili bay ka bana mbe yana kasi je dogotoro be o bara min ala kira de sallallahu alaihi wasallam kadaka ale de heregi folo bla ka pie folo bla ka tasira folo bla na bi pe ka bana mbe aya ketan ala kira yo fo samba clinique kemenan ni ko ka soro dogotoro damadwa ya rabbi alaka neman kishi jida anaka sahaba unaka sudunkiu ani mami baraka nu katasrai to ka sal kiyama dum ambal mo fiye bana minye shinen flen amani kwa nga do kafo alaka kabaku kili alaka la jarabilidu fila nga alaka keleche fana dore وما يعلم جنود ربك إلا ألاك كلا دولة الله سبحانه وتعالى أيان لا جربي نني فين دما دو أبو دي نيناكون أفولو على ألاك بونيه على ألاك سبايا على ألاك كروتا أبو جيرانا كوي كور كجيرانا كان دسلي نو أنت سفن أنت فويتو أي ما جي جمانا باو دسلي ما باها كيو دي بيكا ساي alim ne ga dola me francis sa salim mana misiri la ku te boda di feme ni bora sans autorisation kibe euro war hake do sara chien flana ni mina be do sara ko chien sabana ni mina na 1000 euro bakele kibo de sa ti bod donc ala ya ka sebaya de irana ko ina waya foloy ka nga deteja ka ira kafiru la ku se puina kayira aramadiya bela ko nga doni ka dogo wama utitum min al-ilmi illa qalila ka nga doni ka to kayira kafiru la kwatisi kakla ga jira silame wala aw ba do ko sebena alayre nga aka kla ka dangania tubuni ne ala ka sebaya la ka daka dinel o islame utay ni aw yere islame ni kafiru nambe farla nyogon ka sabana ya mbe ko ala ni ke ka jira na ko ambe ko jugula de ko nga tubide ambe komina fale alaba kalama de karaka poy tan soro nyina may ngono debuni torola kala bi bagama iba suran yere ka kewale de malambal maw ka fo kala bi ka seba ya jira nani konyi alaba ka seba ya jira anna ya famia bala ka fo ni konyi Allah subhanahu wa ta'ala ka kaba koy abaka seba ya jira na o be kene kaw e ka banan na cigola jeban verisi fichini ni kwa tiyenye na nima microscope takalaje nga ay jebe kamana ko ka jebe jasira ka jebe jawu ala yare mun me misiri kono anja manzira ne dole ana nabo juma ina ka taso ga soro koma kewa ya kinsi foitike ni ala son ambal maw apolo polo jumeni ni ya gatemine banai sababu yala banai bina fa kera kungolo dimi e ka blada ma de be kungolo la bebi yala na kungolo dimi furate ka sora la ko wa kodo kera mi nyona madili ka ke nyen kono folo ambal maw o do jume jamana kele na mabu ka daso ko bedala mashiti bo o madili ka ke jamana kele na mabu
ka da sɔgɔ bɛɛ da la maa si ti bɔ n'i bi bɔ da fɛ i bɛ autorisation ɲini o b'a yira ko ala bɛ k'a ka sebaya de yira a bɛ ka ne kota n b'a fɛ ka dɔɔni dɔrɔn yira aw la ka dɔɔni yira u la k'a fɔ k'a se fɛn na ko se bɛ ni ala ye k'a bali a ti bɔ i tɛ se ka bɔ ka t'i ka baarayɔrɔ la c'est à dire dɔ tun bɛ ka kuma faransi bi ko baarakɛyɔrɔ dɔw patron ko ni maa o maa tɛ se ka na i ka to so kɔnɔ k'u ma jigin i la yɛrɛ hali kana permission ɲini ka bɛɛ datugu so kɔnɔ o ye ala ka sebaya ye mais dans les marifatigiw y'u jɔ ko ni min bɔra k'u b'i fa dɔ b'a dɛn ka bɔ ka taa ka ci la kan nka ala ka sebaya filɛ ka bɛɛ don so kɔnɔ ka da sɔgɔ bɛɛ da la ka frontière bɛɛ datugu aéroport fana k'a bɛɛ datugu fana kɛra kelen kelen ye avion ti pan ka taa yen fɛ a tɛ segin yen fɛ mɔgɔ tɛ don frontière fɛ dugumana la i tɛ don sanfɛla fana ti don ala y'a ka sebaya jira an na ne ni an balimaw o tɛmɛnen kɔfɛ jamalajɛrɛ fɛn o fɛn ka dan sigi a bɛɛ jamalajɛrɛ joli joli bolodalen kun don ni dan sigira a ma se ka kɛ misiriw k'a datugu jamana dɔw la kalanyɔrɔw k'a datugu min b'i kamana kan ka tɛmɛ a bɛɛ kan ala kota yɔrɔw ko k'a datugu k'a ti datugu fiyewu gulɔmi yɔrɔ k'a ti datugu fiyewu dɔw ma taa dɔw ni misiri dɔw mɔgɔ ma taa tribunal la wa ko gulɔmi yɔrɔ bɛ misiri kɛrɛfɛ k'a ka datugu k'a ti datugu fo ka taa se tribunal la a kɛra yan tɛ dɛ diɲɛ jamanabaw la minnu tɛ ala dɔn u mago tɛ ala la u ka sira tɛ ala la a gulɔmi yɔrɔ bɛɛ datugu a bɔdonni bɛɛ datugura a jinakɛyɔrɔ bɛɛ datugura a bɛɛ datugura a b'i miiri a bɛ ala ka kumakan dɔ de tiɲɛ tigɛ tuma la tafsir la mɔgɔw bɛ tɛmɛ kuma dɔw kan i t'a jateminɛ ala b'a fɔ kuranɛ kɔnɔ tuma bɛɛ ko wa kana Allahu azizan hakiman yɔrɔ dɔ la a b'a fɔ azizan ghafuran ko ala ye se masa ye a bɛ se fɛn bɛɛ la mais kodɔn b'a ka se kɔnɔ kodɔn a bɛ tila k'a fɔ azizan ghafuran ala ye se masa ye nka a bɛ yafa azizan rahiman se masa don mais a bɛ hinɛ donc se b'a ye ka nin ko ninnu kan na mais a bɛ ka hinɛ an na kan to yen nka waati dɔ sera sa ko k'a bɛ an bɔ dɔɔni kalama wala nuziqannahum min al-'adabi al-adna duna al-'adabi al-akbar la'allahum yarji'un diɲɛ lajaba fitinin a bɛ fɛ k'o jira an na ka kɔn lahara ta ɲɛ walasa an ka segin an kɔ mais an balimaw ala ka sebaya de bɛɛ datugu sisan hali n'a y'i diya i bɛ wuli k'i jɔ sisan i b'a fɔ ko limanil mulkul yawm masaya ye jɔn ta ye أين العلماء الكبار جين دون بابو بين جين سافان بو بين أين الأطباء جين دكتور بو ونو يا كلام كادو بين أين الأقوياء جين ما فناماتيكو بين نبغى الشيف ديتا ماجور ودي فاكتا Égypte ayo luka sorasi yemo chama fa ay do faga do datule lu tigabo les chefs d'état-major jama jere be bisira munu na fara ko ni be kala dara ngan chugo adiko lu befa e bi mebe ga fendo fiye verisi fitini le ru abina fo ala yesu so ke ga namuruzu bun kana faga susu ore kanga jasi ya rabbi ala ka ti ni mandine na ubem o ulambal maw ñiningal kele non de biñ en islamé o kanka mike o ye ka fo ni ñogona fiye bana nanana silamaya ka joro e muye ala silamaya e blasral kan jumen di amma ala e mu fanya ala kray mu fanya amma baraka ni kala ko nga dine islamé ba ka dine no wati be ko mana na ba nga dine ko ma farratna fil kitabi min shay foitna dien kono na yangi ni qur'ane kono nan tay na yangi na ala kra ka di salam nan tay qur'ane nana ka boda dama dien fe bela ala kra ka di nana ka boda di ama dien fe bela wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin kila chila hine de ko de gunda ga chililo amal maw silamay joro folo mi tan kola ko e ka ko silamay nana bi li hifz ad-din wal badan wal aql وغيره سلاميانا انا مدني كاتانا حقلي كاتانا فرقلو كاتانا كبو دغوني تورو بلا جلم سلاميانا نو ديكام
o silamɛya bi jɔyɔrɔ fɔlɔ min ta nin ko la bana de don n'a nana k'a yira fura b'a la wa fura t'a la silamɛya jɔyɔrɔ de kɛ fura bɛ bana in na wa fura t'a la o silamɛya ye silamɛ bɛɛ hakili sigi k'a fɔ ko fura bɛ diɲɛ bana bɛɛ fura bɛ diɲɛ bana bɛɛ لقد بين الإسلام أن لكل داء دواء ولكل مرض شفاء يقول المصطفى صلى الله عليه وسلم إن الله لم ينزل داء إلا أنزل له دواء علمه من علمه وجهله من جهله إلا السام قالوا يا رسول الله وما السام قال الموت وفي رواية قال إلا الحرب donc silamɛ o hakili sigi yɔrɔ fɔlɔ min b'aw la ko fura bɛ diɲɛ bana bɛɛ la ala kira ko nɛɛma ni kisi b'a ma ko ala ma bana si jigin diɲɛ kɔnɔ f'a y'a fura jigin ni maa min y'a dɔn i y'a dɔn i b'a dɔn cogo di ala de b'a dɔn ya di ni maa min m'a dɔn i m'a dɔn ala y'a dɔn ya bilen n'o tɛ fura bɛ bana bɛɛ ko fo n'a kɛra bana kelen ala kira ko fo n'a kɛra a sam sahabaw k'a ma ko samu kɔrɔ ye a ko saya fura t'o la hadisa in na cogo wɛrɛ la ala kira ko illa al-haram ko fo n'a kɛra kɔrɔ ye ni kɔrɔ kɔni nana a fura tɛ kɔrɔ la fura t'o la dɛ dɔw bɛ finna k'u kunsigi la ka tila ka taa k'u bɔ mosi la dɔw yɛrɛ b'a di i y'a di m'o de b'a caya mana di a sɔnni ka tila bɛɛ bɔ fura foyi tɛ kɔrɔ farikolo kɔrɔla ka ban banna foyi fura foyi t'o la i ye produit mun ye i ma produit mun ye i ye tulu mun ye i ye tulu to ye kɔni kɔrɔla saw i ka vision ni denmisɛnnin kɛnɛkɛnɛ kɔni ta tɛ se ka kɛ kelen o la hakilisigi min b'an bolo yan fura bɛ bana in kɔni na bana min bɛ diɲɛ kɔnɔ sisan fura b'a la an b'a ɲini ala k'a fura nɔgɔya ka taa a tigiw la ala k'a fura nɔgɔya o tuma la silamɛ hakili bɛ sigi ko bana si tɛ diɲɛ kɔnɔ ni fura tɛ min na o tuma la fura bɛ bana in na alhamdulillah n'ala y'a dɔn di dɔgɔtɔrɔ min ma a y'a d'i ma n'ala m'a dɔn di ma ala de y'i diya la mɛ k'a fɔ fura foyi t'a la a fura tɛ yen a fura tɛ yen o kɔrɔ ye a fura tɛ yen anw adamadenw ka niveau la sisan mɛ ala ka niveau la a fura ban silamɛya jɔyɔrɔ fɔlɔ ye n'an bɔra an balimaw silamɛya ka jɔyɔrɔ filanan ye jumɛn ye o de ye silamɛya ye sira dɔw di an ma sɔni ka taa se furakɛli yɛrɛ ma sira minnu bɛ kɛ sababu ye k'an tanga ka bɔ bana in tɔɔrɔ ma o sira fɔlɔ ye jumɛn ye silamɛya fɛ an ka dɔgɔtɔrɔw y'a fɔ nka a y'a sɔrɔ silamɛya y'a fɔ o de ye an-nadafatu saniya saniya de ye bana in fura ye dɔgɔtɔrɔw y'a fɔ nka ala kira y'a saniya fɔ an ye ka kɔn olu ta ɲɛ ni san 1000 ni kɔ ye an ka saniya fɔlɔfɔlɔ ye jumɛn ye qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam at-tuhuru shatrul iman ala kira ko limaniya jɔ i ka limaniya tilancɛ ye saniya ye ni saniya y'i jɛ o kɔrɔ i ka limaniya tilancɛ bɛɛ maa si tɛ kɛ limaniya jɔ ye k'i nɔgɔlen silamɛ nɔgɔlen e tɛ silamɛ ɲuman ye limaniya jɔ nɔgɔlen limaniya kɛ la o man ka kɛ o ala kira ye taasira min fɔ silamɛ ye n'i taar'o fɛ nɔgɔ kisɛ kelen i farikolo la i don fini la yɔrɔ bɛɛ silamɛ ka fɛn bɛɛ a bɛɛ ye saniya ye a bɛɛ ye jɛya ye nɔgɔ tɛ silamɛya kɔ saniya fɔlɔ jumɛn dira ma min anwar tahara al-wudu seliji dira ma ka seliji ta k'a dafa seliji k'a ta k'a dafa siɲɛ 5 tile kɔnɔ o ye n'i danna farida ma ni nafulaw b'a la a ka ca dɔw yɛrɛ ta ye u dogo don ɲɛgɛn na u bɛ seliji ta hakɛ t'olu ka seliji ta la seliji la dɔgɔtɔrɔmuso dɔ bɛ yen silamɛ dɔgɔtɔrɔmuso dɔ a ko nin bana kelen min n'an filɛ kuma na coronavirus ko n'a donna adamaden nun kɔnɔ n'i y'a microbe sama n'a donna nun kɔnɔ k'a bɛ heure 3 heure 4 kɛ ka sɔrɔ a ma se ka manifester k'o kɔnɔna la n'i ye seliji ta k'a fiyɛ k'a bɛ bɔ k'ale ka analyse y'o d'a ma silamɛ dɔgɔtɔrɔmuso dɔ don a tɔgɔ ye ko Fatima bɔra k'a kalan sisan ye o b'a yira seliji jɔyɔrɔba bɛ anw kisili ma ka bɔ bana na janaba koli dira ma o jɔyɔrɔba bɛ an kisili la ka bɔ bana ma ka don ɲɛgɛn kɔnɔ k'an yɛrɛ saniya ni ji ye o bɛ anw kisi ne tɛ maa minnu tɛ silamɛ ye
olu dɔw ka saniya ni kɛ ni ji ye u donna dɔrɔn n'u ye musuwari kɛ k'u yɛrɛ saniya olu bɔlen ni nɔgɔ bɛ yaala u si kɔnɔ ka si n'a ye ka tile n'a ye mais an b'an yɛrɛ saniya ni ji an balimaw ninnu bɛɛ ye sababu ye ka adamaden kisi ka bɔ bana tɔɔrɔ ma o y'a fɔ k'i k'i tɛgɛ ko ni safinɛ ye kira Muhammad sallallahu alaihi wasallam ale y'o fɔ an ye ko yana an ka dumuni kɛ k'an k'an tɛgɛ ko ka jɛ n'an tilala an k'an tɛgɛ ko ka jɛ o fɔra anw ye k'a sɔrɔ hali ninnu ka kuma tɛ silamɛ kan k'o matarafa kira ko n'i kunna ka bɔ sunɔgɔ la ko sɔnni i k'i bolo don ji o ji la k'i ka ji dɛgɛ k'i tɛgɛ fila ko k'a jɛ fɔlɔ ko ka d'a kan i t'a b'i bolo sera yɔrɔ min nɔgɔ b'a la i k'a ko ka nɔgɔ bɔ a la yanni i k'a don fɛn o fɛn na tɛgɛ ko k'a jɛ fɔlɔ ala kira ko sallallahu alaihi wasallam janaba koli la n'i bɛna janaba ko ɲɛgɛn kɔrɔ yanni i ka a koli daminɛ i b'i tɛgɛ de ko fɔlɔ seli la n'i bɛna daminɛ tɛgɛ fila de bɛ ko fɔlɔ an balimaw lahalaya bɛɛ la tɛgɛ fila bɛ ko anw fɛ silamɛya y'o fɔ k'a sɔrɔ hali dɔgɔtɔrɔw ka fɔ ya rabbi ala k'a k'i ɲuman di ni aw ma an balimaw n'o tɛmɛna ka bɔ yen n'a nana saniya la silamɛya y'an yamaruya adamaden yɛrɛ dacogo la nɔgɔ mara yɔrɔ dɔw bɛ yen k'an k'olu matarafa waati bɛɛ an k'u saniya an kana sɔn ka kulonkɛ k'a yɔrɔ kira y'o wele ko sunanul fitr khamsun min al fitr Abu Hurayra ta ye hadisa la kan fɛn duuru bɛ yen ko janto ka k'a la a fɔlɔ fɔlɔ adamaden yɔrɔ duuru bɛ yen k'i k'a saniya a fɔlɔ fɔlɔ ye al-khitan ko adama cɛ ni muso bɛɛ ka seliji kɔrɔ ye bɛɛ ka bolo ka d'a kan n'i ma seliji yɔrɔ min bɛ yen n'o kan ka tigɛ ka bɔ yen a bɛ nɔgɔ mara n'a ye nɔgɔ mara a b'i bana ala kira ko k'i ka seliji nin y'anw ka saniya na sira dɔ filanan al-istihdad barakɔrɔla si dogolen ala kira ko ko waati bɛ an ka di k'a jɛ k'a yɔrɔ saniya a bɛ nɔgɔ mara a bɛ se ka bana las'i ma al-ibtu kamankɔrɔla ala kira ko k'an ka si an ka di walima an ka bɔgɔti k'a ko k'a jɛ k'a saniya a bɛ se ka bana s'i ma kira Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya numero si a ko k'a di ka bɔ yen k'a yɔrɔ saniya ka ɲɛ kosɛbɛ kana sɔn numero si ka caya fo an kana don nu jukɔrɔ ni mikoro b'a la ni nu ya n'a nana fiɲɛ fɛ mikoro ko nin b'a la nu b'a sama a bɛ don a bɛ t'i kɔnɔ yàrá ni dɔw numero si caya i ye dumuni dun kini bɛ bala la i ye nɔnɔ min nɔnɔ bɛ bala la i ye dɛgɛ min dɛgɛ bɛ bala la n'o ma saniya n'o tora ten o bɛ kɛ nɔgɔ ye hali ni fiɲɛ ci la gɔngɔ bɛ bila a la a bɛ se ka don ka t'i nu kɔnɔ k'i bana ala kira ko a ka saniya ka bɔ yen a ka saniya ka bɔ yen a ko bɔnbɔnsi kɔni ka to yen mɛ yan a ka saniya ka d'a kan a bɛ se ka bana sa adamaden sɔɔni bolo sɔɔni den tan senkɔni den tan a sɔɔni k'a tigɛ k'a jɛ k'a saniya ala kira o fɔ nin bɛ an ka saniya na siraw sallallahu alaihi an balimaw o kɔfɛ kira ko an ka ɲu tereke ɲu tereke fo an k'o kɛ Abdullah ibn Abbas ko tellement que ala kira tun b'a fɔ n'u k'u ɲu tereke ko f'a kɛra olu ɲɛ na ko kuranɛ aya yɛrɛ bɛna jigin ɲu tereke la saw ŋan ne hakili nin bana in na u b'a fɔ ko an ka ɲɛ don ɲɔgɔn daji la n'i tisora i daji kana se mɔgɔ wɛrɛ ma bana bɛ se ka yɛlɛmɛ daji fɛ m'a fɔ ten wa a bɛ yɛlɛmɛ daji fɛ bon n'a bɛ yɛlɛmɛ daji fɛ n'i y'a mɛn bana yɛrɛ marali da kɔnɔ da min bɛ tereke diɲɛ waati bɛɛ gɛsɛ bɛ kɛ k'a tereke bɔrɔsi bɛ kɛ k'a tereke aw ni ala cɛ bana bɛ mara yan bana tɛ mara yen ko ala kira ye fɛn dɔw de di an ma min b'a to bana yɛrɛ tɛ sigiyɔrɔ sɔrɔ fiyewu tɛ sigiyɔrɔ sɔrɔ dɔnnibaga bɛɛ bɛnn'a kan kira Muhammad sallallahu alaihi wasallam n'a bɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ gɛsɛ b'a bɔ gɛsɛ n'a fɛn fila tun bɛ yen kira i mana ye diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ i b'o la n'i y'a yɔrɔ o yɔrɔ gɛsɛ b'a bɔ n'i y'a yɔrɔ pa fɛn b'a bɔ kira ɲi kun bɛ tereke waati bɛɛ ni dakasa yɛlɛmɛna dɔɔnin dɔrɔn a bɛ gɛsɛ don a la ni dakasa yɛlɛmɛna dɔrɔn a bɛ gɛsɛ don a la bana yɛrɛ tɛ sigiyɔrɔ sɔrɔ a kɔnɔ jama ka yɛlɛmɛ maa fɛ o b'a yira n'an ye silamɛya ka baaraw paratike saniya paratike bana yɛrɛ anw tɛ bana yɛlɛmɛ maa fɛ parce que bana tɛ sigiyɔrɔ yɛrɛ sɔrɔ n'an bɔra nin saniya sira kan a Rasul sallallahu alaihi wasallam an bɛ fɛn minnu dun ka taa an kɔnɔ a ko an k'o sanumanw dun a nɔgɔlenw k'an ka to yen k'an kana jifasogo dun bana don jifasogo ye bana dun joli min kan ka bɔn ka bɔ a la o yɛrɛkɛla a kɔnɔna ma a ma kɛ bana ye o kɛra bana ye silamɛ fɛn o fɛn n'a kɛra jifa ye jan kɔ fɛn o fɛn n'a kɛra jifa ye jan kɔ
doga mishi belebele ba iga saga jigi belebele ba asirla ka bi yani ka sama sa yere na ni bolu ga ka tika lama abo kan ga karamo do wil kas ke ko no mi korkori se korkori wa sara do aba be sugo jigi aduni tima here ko amal mo ni mi ngara jufa o toy ala kra ko fen sanu mo dagala nye fen no gole haram ya lanka jufa no gole dure le sugo duni haramu an no gole baga mi bagara ka ajoli ka bolika o duni haramu o no gole olu na nyoko nali anga yoro jenew fenyi monti amal mo bela jelen ko fe kira Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay hadisa do foya to bela jele be saniya kufo kira ko neman kisibama ago ghattul inaa wa awkush as-siqaa wa aghlighu al-baba wa atfi'u as-siraja fa inna ash-shaytana la yahillu saqaan wala yaftahu baban wala yakshifu inaa ala kira ko islame o nabi da shufe fon be ya ka dumini minaye ayatatu dumini be mi kono dumini te mi kono ayatatu aka jimine frigo do walma jifien de do aya datu ku kanye kusebe aya shiso aya daso yele aya fa akoka daka shitana be shika yala konge ati maka jifien daele na datu kulen shitana toke tele utemene kope ika dumini mine na datu kulen do shitana ata daele ni kadda sogolen do shitana ata daele donc ni nani ko ka jangwa iga dumini mina undatu jibi ke mina munu kona bedatu jimunu naba mi aya mara mina ya bedatu iga daso ka yele fa ala kara beti sallallahu alaihi wasallam dobe o tiga suno fo yele ga meno tamashe nyuwan konte parce que ala kara ga yele fa ka shidi bilati wede ka sai ka tasma yele mire ku kila ko ka fa sallallahu alaihi wasallam mala malmaw ni saniya ni islama yo di amma no se ga sababi kan kishi banan forum o mala ama jatemine anga je dogotoro wi saniya po abebe ni kono ya kadam ne tege kula ya pamya bala katabla andaji kasika koloshi bele gileben ko nine saniya ke ulum mago be saniya la abebe ni kono mala ni dogotoro ko anga saniya ni matrafa ama ni islame u fe aye o saniya matrafa dogotoro ko kuma tere au ka dine de ya nyina u ka saniya matrafa ya ni dogotoro ka fai nabi ka dine bara dike ni ma ni saniya matrafa yi alakra de labatu sallallahu alaihi wasallam ni islame ka joro folo fulana al-iltizam بالتعليمات الصحية للاحتراز والوقاية من الأمراض لما يكجورو سبنا يميني سبنا بي أكجورو سبنا ويكو دغتورو كانا يرتغني فيو فيني كانغو كي أمتا سورا أبebe على كراكا مكان صلى الله عليه وسلم مثالي أنا ko bana bato na dona ko bana yime mamina ko ngana geral ma fote ko ngana geral wa ngala kra ka kuma ga ulaje anana hadisa mi muttafaq alayhi hadisa bi bukhari ko na be muslim ko ala kra ko firra min al majzum firaraka min al asad bana mi kuma ala kra klila na yele me kadi kateme bana be ka odo ko e kuna ni bagidi ala kra ko sahaba ma na e kuna to ni bagitoy ay bulanya ina ko abi buli waraba ya jigo mi akana joka ko mona ko da kana geral wasa ka bana kana yele me awfi ona foranye ko corona fana bi mamina ka ngana gerala ni ala kira ka kuma ka dewu kuna dorondewu o ko re bana bi yele ma ala kira ko ka ngana gere atigila boy ba soro fana ko ibse ni bi kuma tigipe kiga ali 1 metri nyona bi na jo mo fa 1 metri nyona liko do ina ja ka kuma pour que adaji walma annubia kana sima mo fa kira o fa hadisa kira ko sallallahu alaihi wasallam kallimil majzuma wa bainaka wa bainahu qadra rumhin aw rumhay kira ko ni be kuma kuna tofe
kiki yoro janya la tamakala kele nyogona janya walma tamakala fla nyogona janya kiko do ina che ina ka soro ka kuma min dara kira ka kuma kan